sabula min ye Suwaidu Tarawele Ala ma hinɛ o denmuso don Bɔjabate a ko wuli ka jɔ bolo kan I k'a dɔn hakilina kura min n'o donnen bɛ jamana sariya bolo la sariya bolo min n'a bɛ tali kɛ ka ɲɛsin I n'a fɔ votew a nɔnaw a n'a kɛcogo n'a wuli ka jɔw I k'a dɔn min fɔra dɛ Bɔjabate I k'a dɔn a bɔ politiki maa sirannen bɛ o tɛmɛnen kɔfɛ min ye CEDEAO masakɛw ye olu bara ka diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ wuli ka jɔ ani yɛlɛmali kura ka don la sabula min ni min fɔlen don I k'a dɔn ma faamuyali kɛ a bɛrɛ ka sarakisɛ in I k'a dɔn a taara ka taa bila jamanadenw de kɔrɔ minnu bɛ CNT la olu ye hakili jagabɔ kɛ olu ko tabarikala ko nin hakilina in ka ɲi kosɛbɛ o tuma jɛbi kɛ n'a ye nka n'i y'a ta k'a kɔnɔ ko fɛn fɛn k'a lajɛ maa dɔw bɛ yen olu sirannen don kosɛbɛ sabula u jɔrɔlen bɛ I k'a dɔn ayiwa min ye masakɛ yɛrɛ ye Asimu Goyita walima Choguel Kokala Mayiga walima Sɔrɔdasi faama minnu bɛ yen u jɔrɔlen don olu kɔni ka na taa masaya puruti ka b'u bolo sabula jamana sariya kura n'a bɛ votew kɔfɔ a ko n'i y'a ta k'a bɛnbɛn Bɔjabate I k'a dɔn a jɛlen don maliden cɛman ni maliden musoman bɛɛ lajɛlen ko tabarikala nin sarakisɛ in I k'a dɔn nin jɛlen bɛ nin ka ɲi kosɛbɛ CNT yɛrɛ hakili jagabɔ min kɛ a ɲɛna a hakilina I k'a dɔn a bɔra jamana masakɛ la a ɲɛna nka n'i ye sarakisɛw ta kɔnɔ k'a lajɛ o ko min ma article 155 loi min ye numéro ye o ka ca nka min kɛra juin kalo tile 24 I b'a ye k'a fɔ loi électorale I k'a dɔn a jɛlen don fo k'a fɔ k'a to ten sabula a fɔra min ye sɔrɔdasi faama o sɔrɔdasi faama n'i kɔni ye sɔrɔdasi ye Bɔjabate I k'a dɔn I ni tɛ se ka don jamana masakɛ votew nata la I tɛ se ka président ɲini abada fo k'a sɔrɔ kalo 6 I k'a dɔn e bɔra I ka sɔrɔdasi minɛnw na I bɔra I ka jalaw la walima I ye baara yɛrɛ bila pelengetew walima I ko ne bɛ taa lafiyabɔ la sabula ko wɛrɛ bɛ n kɔnɔ Bɔjabate n'o kɛra I bɛ se ka kɛ candidat ye sɛbɛnnikɛla ko min de fɔra dɛ o yɛrɛ de jɔrɔ bɛ politikimaaw la fo k'a fɔ k'a to ten sabula nin kuma in fɔ I b'a ye k'a fɔ jamanakuntigi Asimu Goyita bɛɛ lajɛlen sirannen don ale ɲɛ politikimaaw la sabula u b'a dɔn an bɛ don min na ko bi n'a fɔra ko malidenw ka hi kɛ masakɛ kura kan Asimu Goyita a tɛna bala ani maa cɛ ka sababu kɛ a layidu caman da k'a fɔ a n'o kɛ cɛmancɛ fanga in na Bɔjabate k'a dɔw y'o kɛ san 20 jamana in bi a taa ka segin la fɛn caman dɛsɛra ka kɛ Asimu Goyita y'olu ɲɛnabɔ maliden danganiyalen don n'a ye a dalen don a la k'a fɔ n'an ye fanga ta k'a d'a ma k'a sɔrɔ bɔsindigi la tɛ ka fanga ta k'a d'a ma votew la I k'a dɔn a laban o laban maliden bɛ fɛn o fɛn ɲini I k'a dɔn o bɛ sɔn ka kɛ min kɔni ye politikimaaw ye u ka jɔrɔ filɛ Bɔjabate sɛbɛnnikɛla ko a ko Colonel Asimu Goyita I k'a dɔn n'a y'a ja walima ka taa se sɔrɔdasi jalatigi o jalatigi bɛ yen I k'a dɔn sarakisɛ minnu kɔni fɔlen don loi électorale kɔnɔ Bɔjabate a sɛbɛkɔrɔ jɛlen don sɛbɛnnikɛla ko n'i y'an ka jamana sariyakɔrɔw ta k'a lajɛ kabini san 1992 I b'a ye k'a fɔ bisi basa ani ɲaami bi yɔrɔ caman na o yɛrɛ de kɛra sababu ye jamana ka ɲani jamana ka sɛgɛn sabula fɛn dɔw bɛ a ma woloma hali n'a wolomara a ɲɛ ma fɔ k'a kungu n'a ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na sen in kɔni I k'a dɔn a sɛbɛkɔrɔ jɛlen don Bɔjabate I k'a dɔn politikimaaw ka kɛlɛ a n'u ka wuli ka jɔ a n'u ka kuma caman a bɛ tali kɛ ka o ko in de sɛbɛkɔrɔ kɔn an bɛ don min na ko ma ɲɛ o kɔ min ye CEDEAO présidentw ye caman fana jɔrɔlen don k'a fɔ hakaja ni min dalen bɛ Mali sariya kura la o de la hali bi n'a ka fɔ u ma sɔn k'u bolo bɔ ayiwa Mali kan na u y'a jira k'a fɔ ayiwa maa dɔw bɛ yen olu tɛ taama min ye jamana ye I k'a dɔn awa tɔnsigi dɔw bɛ yen u tɛna y'o kɛnɛ kan sabula fɛn dɔw bɛ yen olu ma jɛya f'u k'o faamu fo a ka fɔ de k'a jɛya I k'a dɔn yanni awa diɲɛ wuli cɛ I k'a dɔn sɔrɔdasi minnu ye transition kɛ jalatigiw walima maa minnu bɛ wuli ka jɔ la a kɔnɔ Bɔjabate a ka fɔ de ko olu yɛrɛ de nin da la olu bɛ min nɔfɛ o y'o ye Bɔjabate nka jamana a sarakisɛ tali ani sariya miiriya a bɛ bɔ jamanadenw de la jamanadenw mana ye k'a fɔ min ka fisa jamana ma min ka di jamanadenw ye a ko bɛ taa laban de la I k'a dɔn I ka wuli ka jɔ n'i ka cɛsiri ani ka tere juguya kuma o tɛ foyi ɲɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle région kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ dama tugura ne bɛ n tigɛ don ko kura la sirène na fasiriba n'o ye AD a ko jamanakuntigi n'o ye transition ɲɛmaa ye Colonel Asimu Goyita karamɔgɔ dama tugura n'ale ka fanga kun cɛra jɔn de bɛna kɛ masakɛ ye a ko an bɛ waati min na ko sisan an b'a dɔn ko wulilen karamɔgɔ dama tugura nin de bɛ bɛɛ lajɛlen da kɔnɔ fasiriba ko a ko
maa minnu ye tɔn sigi politiki baara kama karamɔgɔ daba tunkara u kɔnɔ gannen bɛ u ma fɛnkoni don a ko caman ŋaniya yera caman bolo ja yera karamɔgɔ daba tunkara minnu ye wulikajɔ kɛ kabini Ibrahim Boubacar Keita tile ni ka wuli k'u jɔ k'u disi da Ibrahim Boubacar Keita la karamɔgɔ daba tunkara u dɔn bɛ jamana in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko o disiba dɔ ye UR2 ye n'o ye Ala mahinɛna Soumaïla Cissé ale ka tɔn ye hali ni gɛlɛya b'a kɔnɔ bi Soumaïla Cissé ka tɔn ye wulikajɔ belebeleba kɛ a ko jɔyɔrɔ min tun bɛ tɔn in bolo politiki ko la karamɔgɔ daba tunkara o tɛ jɔyɔrɔ ncinin ye min ye Ala ka wele ye n'o kun tɛ o tuma min ye Soumaïla kɔni masakɛya kɔni ko foyi kun t'a n'o cɛ a tɛ hali bala sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tunkara min ye yɛrɛwolo debo sur les remparts olu ye wulikajɔ min kɛ min kɔni Ibrahim Boubacar Keita ka fanga dafirili ye k'olu b'o wulikajɔ kelen na a ko bi min ye ministère de l'administration territoriale ministre yɛrɛ n'o ye colonel Abdoulaye Maïga karamɔgɔ daba tunkara k'u bɛ don ka bɔ la o kan u n'o bɛ ka ɲɔgɔn ye waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o bɛ fɛn dɔ mana a ko fɛn dɔ tɛ fɔ nka sifa bɛ dɔn sɛbɛnnikɛla ko min ye yɛrɛwolo debo karamɔgɔ daba tunkara bɔli ko caman kɛra min ye boulevard sanfɛ wulikajɔ caman kɛra nin ka camancɛ fanga jukɔrɔma tintin u b'a bɛɛ lajɛlen camancɛ la a ko min ye a cɛdenw ye denmisɛnnin galabu dumanw don u ta y'u nin ye karamɔgɔ daba tunkara yɛlɛma kura min b'u kunkolo kɔnɔ min ye colonel Assimi Goïta ye k'a dɛmɛ Malikura ko la k'u b'o kɛlɛ la sɛbɛnnikɛla ko a ko parti politique caman wɛrɛ bɛ yen karamɔgɔ daba tunkara olu bɛ ka ɲɔgɔn ye waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ janko ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan olu ka tɔn sigira politiki baara de kama maa wɛrɛ kana n'olu senkɔrɔma cɛ a ko n'i y'o lajɛ o dɔ ye RPM ye o dɔ ye ADEMA ye karamɔgɔ daba tunkara k'u bɛ ka ɲɔgɔn ye su fara tile kan sɛbɛnnikɛla ko u bɛna bɛn ko la sa wa u tɛna bɛn ko la wa o ɲininkali to min bɛ a ko n'i ye politiki tɔnw lajɛ karamɔgɔ daba tunkara u bɛ ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ kɔnɔ sɔgɔmada wula fɛ u bɛ bese ta ɲɔgɔn kama a ko min ye bɛnbaliya karamɔgɔ daba tunkara ni ka taa bila wariko yɛrɛ nata jɔyɔrɔ ko kɛlɛ o de kɛlen bɛ ka Mali politiki yɛrɛ k'a tiɲɛ k'a dafiri a kɔ kan a ko n'i y'a lajɛ politigimɔgɔw ka bɛnbaliya k'a bɛɛ filɛ nin ye sɛbɛnnikɛla ko a ko politigima caman fana bɛ yen karamɔgɔ daba tunkara olu kɔni y'a yira k'a fɔ n'a dun ma k'a fɔ k'olu ka tɔn sigilen bɛ jamana marali kama u dɛsɛra u dɔnna jamanadenw fɛ u malola u dɔnna jamanadenw fɛ sɔrɔdasi min ye marifa ta ka na jamanakuntigiya la karamɔgɔ daba tunkara ko n'u ka kɛwale n'u ka kankelentigiya ɲana n'olu ta ye ko mun na k'olu t'o dɛmɛ min ye colonel Assimi Goïta karamɔgɔ daba tunkara politiki ɲɛmaa caman bɛ yen u y'a yɛrɛ k'a fɔ olu tɛna tile gan u yɛrɛ la ko ye colonel Assimi Goïta karamɔgɔ daba tunkara politiki jamanakuntigiya kalafili nata o tuma k'olu ka cɛbɔ don CEDEAO ɲɛmɔgɔw ka hakilina ani malidenw ka kuma k'a na to malidenw ta la ko sabu k'anw de sago b'an ka jamana la o siga tɛ na kunnafoni filɛ nin ye an ye min b'o la sirɛni kɔnɔ AD ale ka sɛbɛnni don Bajabate n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Demba Conte Demba Conte ko a ko wulikajɔ bolo k'a ni jateminɛ Bajabate k'a dɔn lakanani a bɛ daminɛ i yɛrɛ la maa ta bɛ kɛ jɔn ye a dalakilisi o t'i ta ye Bajabate i k'a dɔn min ye jamana mara ye min ye jamana lakana ye min ye jamana sabatili ye Bajabate fo jamanadenw k'a dɔn n bɛ bɔ nin dugu in na ka taa nin dugu in na dɔnnen na n sago ni dungo bɛ n yɛrɛ la n bolofɛn lakanani don Bajabate k'a dɔn maa minnu b'o baara la o ye sɔrɔdasiŋanaw ye sɔrɔdasiŋanaw u ka gɛrɛ jamanadenw na u ka gɛrɛ lakana bulo yɛrɛ kɔnɔ o de kɛra sababu ye Bajabate sɔrɔdasi k'a dɔ taara dayɛlɛ fo Sogolo sɛbɛnnikɛla ko Sogolo sɔrɔdasi k'a sigili a nafa a n'a ayiwa a barika Bajabate o bɛ ɲɔgɔn na Mali ɲaamina a gɛlɛyara kabini san 2012 Bajabate minnu kɛra sababu ye ka jamana in sigi a sisɛbara kɔnɔ u b'u yɛrɛ dɔn Bajabate k'a dɔn jamana ka danga ani jamana ka hakili jugu bɛ t'o nɔfɛ kabini san 2012 Mali dɛsɛra k'a yɛrɛ sɔrɔ ni kɔsa in na tɛ Bajabate k'a dɔn politikima ani maa dɔw wɛrɛ bɛ yen minnu kɔni hakili jugu tar'u fɛ ka jamana sɛgɛrɛ Bajabate k'a dɔn a ye jamana lengelanga a ye jamana dafiri a ye jamana buruja sabula min ye Bamanji wale i k'a dɔn a wa kojugukɛla o damanda de an k'an bɛɛ da ɲɔgɔn ye Mali kɔnɔ ka Mali buruja hadamaden bɔnani na su fara tile kan maa bolofɛn t'i ta ye Bajabate tɛ se ka bɔ dugu la ka taa dugu wɛrɛ la sɛbɛnnikɛla ko kabini san 2012 nin gɛlɛyaba ninnu nana daminɛ a juguyara fa minnu na kosɛbɛ i k'a dɔn kɔnɔfɛla ani jamana camancɛ bolo maa ko fɔ i k'a dɔn a fɔ ko ɲɔnɔ Bamanjɛ wale ye a dantɛmɛna ye kosɛbɛ sabula jɛkulu juguden min bɛ yen n'u k'a ma ko Katibaden Masina Bajabate k'a dɔn olu tun kelen bɛ ka u yɛrɛ kɛ masa ye o fanfɛlaw la nka Bajabate a bɛ ni ka san kelen bɔ walima kalo damadɔ Bajabate i k'a dɔn sɔrɔdasikuluw nana fiɲɛ kura ta i k'a dɔn ka wulikajɔ bolo da Bajabate k'a
dɔn a bi ban walima an bɛɛ lajɛlen ni bi to a la kabini o kɔni kɛra sa lafiya nana n'o tɛ Katibaden Masina cikɛ jamana wajaba tɛ hectare 100 k'a bɛɛ lajɛlen n'a ɲɔ i k'a dɔn a n'a malo bɛɛ lajɛlen jeni k'a bɛɛ buruja k'o bila n'i ye cikɛla ka sɛgɛn jeni wajaba tɛ i k'a dɔn i m'a fɔ a ka bɔ diɲɛna wa sɛbɛnnikɛla ko nin damada min kɛra ɲɔnɔ dɛ wajaba tɛ i k'a dɔn a tɛna kɛ tuguni k'a sababu kɛ mun ye sɔrɔdasikuruw nana wuli ka jɔ kɛ wajaba tɛ i k'a dɔn awa kan belebeleba ni ka t'o dayɛlɛ Sogolo wajaba tɛ i k'a dɔn Sogolo o kɔni bɛ a bɔ ɲɔnɔ jamana yɛrɛ cɛmancɛ la sɛbɛnnikɛla ko kabini o kuma kɔni fɔra ka na kɛwaleya Bamaji tora k'i yɔrɔ janya n'o tɛ u kun kɛlen bɛ ka yen kɛ kata 4 ani sulasɛgi 6 ye sɛbɛnnikɛla ko wuli ka jɔ bolo kan wajaba tɛ i b'a ye k'a fɔ communiqué dɔ sɔrɔla communiqué min n'a bɔra CDM kɔrɔ de ye comité de défense des militaires wajaba tɛ u k'o jɛyɛrɛ jɛkulu hakilina farala ɲɔgɔn kan wajaba tɛ ka dɛmɛda ni ka ɲɔnɔ jamana yɛrɛ de sɛgɛrɛ kan belebeleba ka taa dayɛlɛ Sogolo wa kan min don a bɛ n'a fɔ Bamakɔ kan walima Segu kan i b'i miiri minan o minan na wajaba tɛ n'o ye sɔrɔdasi minɛ ye a marifa a sɛgɛsɛgɛlikɛlaw a jateminɛnaw nin bɛɛ lajɛlen kurakura ɲumanden de bɛ yen wajaba tɛ min bɛ se k'a to baara bɛ nɔgɔya u bolo o fana k'i bɔ a la wajaba tɛ k'a dɔn cɛden minnu dara sɔrɔdasiya la a caman bɔra Sogolo jamana de la wajaba tɛ k'a dɔn wolodugu mɔdugu n'a fɔra k'i y'o lakana wajaba tɛ k'a dɔn gɛlɛya o bɛ dɔgɔya kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko kabini ko in kɔni kɛra wajaba tɛ bɛɛ lajɛlen ko tabarikala a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kɔsa in na min ye sɔrɔdasi 2000 bɔɲɔgɔnko olu de talen don a bɔ Sogolo n'a lamini sɔnna tɛ yen wajaba tɛ k'a dɔn ka jateminɛ kɛ k'a daminɛ ye ka taa bila fo jamana bɔda la a bɛɛ lajɛlen ka lariwe k'u kɔlɔsi sabula a dɔnna k'a fɔ i k'a dɔn kungokoloba dɔ bɛ yen wajaba tɛ n'o ye Wagadugu kungokolo ye a yɔrɔ ni yen man jan wajaba tɛ i k'a dɔn min ye ɲɔnɔmara ye o kungokolo in yɛrɛ de kun gɛn bɛ Bamanju jabayalaba ye wajaba tɛ su fara tile kan sɔrɔdasiw bɛ munumunu sa alo kɛ kungokolo kɔnɔ ni ka fura k'a jɛ a ko an bɛ don na ko bi Bamanja wale sévère ala ka hinɛ gendarme cɛ 20 ni tora Bamanja wale la san 2020 kɔnɔ janvier kalo la wajaba tɛ i k'a dɔn kabini o kɔni kɛra i k'a dɔn a wata karila Forobamugu la a ko sɔrɔdasiw Mali sɔrɔdasiw wajaba tɛ i k'a dɔn u kɛlen bɛ ka marifa ta u kɛlen bɛ k'u ni fili Bamaji kɔni n'a masila tunu wajaba tɛ i k'a dɔn olu tɛ da ka suna abada a ko kabini ko in kɔni daminɛna wuli ka jɔ a tamasiyɛn yira wajaba tɛ i k'a dɔn taa ka segin ni filifiyɛ walima baladɔn furanjɔw ni ɲɔgɔn cɛ su fara tile kan i b'an zɔngɔ k'a mɛn sabula wajaba tɛ k'a dɔn ni lakana ma sabati hadamaden t'a yɛrɛ sɔrɔ ni maanifin m'a yɛrɛ sɔrɔ yiriwa tɛ kɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ dɔ batugura ne bɛ n tigɛ donko kura soir de Bamako fasiriba n'o ye Umaru Ongoyiba Baru kolontigi karamɔgɔ dɔ batugura ko hali bi lakana baara min ye Katibaden Masina i b'a ye k'a fɔ marakala zone tɛ fila binajan don o don dɛ min ye jamanadenw ye ka fiɲɛ tigɛ an na karamɔgɔ daba tun wuli ka jɔ kura belebeleba kelen don sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ko in kɔni a na kɛ sogokan ye ni ka bɔ jamana cɛmancɛ bolo karamɔgɔ daba tun ka taa jamana kɔrɔnfɛ bolo la Bamanciw u ka siratigɛ o kun kɛn bɛ ka mobili bolilaw yira maa minnu tun bɛ n'u bɛ duwansan sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tun min kɔni Bamanciya wale i b'a ye k'a fɔ ka jatigɛ kɔnɔna la u kun kɛn bɛ ka se k'u daga ye ni k'u ban ka mobili boli nka a ko Mali finitigilakaw karamɔgɔ daba tun u ye wuli ka jɔ belebeleba kɛ wuli ka jɔ min kɛra kunnawolo ani daraja ye ni ka taa Bamanciw bɛɛ lajɛlen si la tunu a ko Bamanciya wale ye fɛn dɔ ye karamɔgɔ daba tun jukɔrɔma dundunbaw u bolo bɛ dibi la n'o tɛ min y'an ka finitigilakaw ye karamɔgɔ daba tun u b'u sɔn su fara tile kan u bɛ maa min da k'a kantigɛ tile o tile ni fɛn ba ta don san b'a sɔrɔ a banna sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye nin commandant secteur 4 ye min ye opération Maliko colonel Karimu Traoré a n'a ka cɛdenw wulila k'u jɔ k'a yira k'a fɔ min ye jamanadenw bɛ siran dɔ la karamɔgɔ daba tun k'olu tɛ fɛ k'o mɛn kulo la siran jumɛn don ka bɔ Douanza ni ka taa Gawo sɛbɛnnikɛla ko Bamanciw bɛ to ka bɔ tu kɔnɔ ni ka sira tigɛ quartier la maa maa bɛ mobili kɔnɔ ni k'u bɛɛ lajɛlen da u disi kan ni k'u bolo minɛ u la a ko olu ɲɛna olu mun y'u kale jamanadenw ye ko b'an lakana ko jamanadenw n'u bolo minɛw lakana abada ko tina kɛ jamana in kɔnɔ bilen tabarikala min ye kunun ni bi ye ko kelenw tɛ min ye Karimu Traoré colonel a n'a ka cɛdenw karamɔgɔ daba tun a ye yamaruya di o tuma sɔrɔsiw ka wuli ka jɔ kɛ min ye siran ye k'a fiyɛ lajɛ u ɲɛ ni maa o maa mana ɲɔgɔn n'i tɛ sɔrɔsi ni marifa b'i bolo u k'i minɛ k'i kunci sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tun u y'a kɛ fiɲɛtɔ bere u ye maa min ye ni marifa b'u bolo siran fiyɛ kɔnɔ u y'a bɛɛ fa min ye Bamanciw ye karamɔgɔ daba tun i b'a fɔ k'u bɛ poyi ka bɔ dugu jukɔrɔ n'u ye dɔ fa
o dugusajɛ bi dɔwɛrɛ fan dɔ fɛ min ye Karimu n'a ka cɛdenw ye u k'olu tɛ sɛgɛn olu tɛ timinangoya u nakun dɔw min ye dugudenw ye karamɔgɔ Daba-Tunkara ko n'olu ma lafiya abada k'olu fana tɛ lafiya min kɔni sera u y'a furan k'a jɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin tun bɛ jamanadenw hakili la ko maa tɛna se ka bɔ abada Mopti ni k'i kunda Gawo kan k'o banna min ye Banmanci siratigɛlaw ye maa minnu ye taɲininaw ye nafolo ɲininaw ye dɔrɔgutalaw ye karamɔgɔ Daba-Tunkara fɛn fɛn kɔni tun bɛ yen n'u bɛ ka sira tigɛ mobilitigiw ɲɛ ko maa tɛ bilen a ko min kɔni ye taamakɛlaw ye olu yɛrɛ nisɔndiyara karamɔgɔ Daba-Tunkara maa minnu bɛ yen n'o ye chauffeur ye olu nisɔndiyara compagnie tigiw nisɔndiyara u y'a yira k'a fɔ k'u tun bɛ ka min makɔnɔ an ka kɛlɛkɛcɛw bolo dɛ k'o de ye kelen filɛ n'u ye hali bi k'u ka dɛmɛ b'u ye o tuma min ye malidenw ka kɛ kɛlɛkɛcɛ ye karamɔgɔ Daba-Tunkara ko dɔwɛrɛ tɛ dɛ n'i ye maasure ye n'i ye tiɲɛnikɛla ye u telefɔni ta joona joona k'a fɔ finitigilakaw ye u bɛ wulikajɔ kɛ joona joona ni k'a kunbɛn a ko o de baara kɛbaliya o de kɛra sababu ye ni ka Banmanci wale ka wara jamana in kɔnɔ sabu n da tɛ basakɛla ko la u y'a tigɛ ko ɲuman ye dɛ n'o tɛ i sigilen i da bɛ don kuma caman na a ko e duwanza Onbori ka bɔ Onbori ka taa Boni ka bɔ Boni ka taa Gawo karamɔgɔ Daba-Tunkara ko maa minnu ka kari b'a siraw kan k'olu yɛrɛ bɛ se ka k'a misali dɔ ye bi min ye sira ye k'a furanna k'a jɛ o tuma hali bi pankuru de bɛ munumunu salo la k'a lajɛ maa o maa bɛ hali bi juguya sira kɔnɔna la karamɔgɔ Daba-Tunkara ni k'olu bɛɛ lajɛlen fa k'u ban kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli Wajabate naamu sɔn ti pa de kan ŋunu ma fiyewu Wajabate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura min ye Demba Kɔnte Demba Kɔnte nin y'a ka fasiri ye Wajabate ni Ala sɔnn'a ma minisiri min n'a bɛ transport kunna min ye Madinɛ Sisɔkɔ ye Madame Danbɛlɛ a ka wulikajɔ ni cɛsiri i k'a dɔn yeelen bɛna mɛnɛ yeelen bɛ mɛnɛ sa Bamakɔ ani Kayi ni ɲɔgɔn cɛ terrain bolibaw i k'a dɔn terrain donbaw ani taa ka segin tigilamɔw Bamakɔ Kayi fo Bamakɔ awa Senegali Wajabate i k'a dɔn sigi kelen bɛ ka fɛn min kɔnɔ a bɛ san caman bɔ o de ye terrain ka taama terrain taamani a ko tile fila in na minnu kɔni bɛ Korofina Wajabate i k'a dɔn terrain gariba min bɛ ani terrain dilanyɔrɔ min bɛ yen locomotive CC 2205 walima CC 2207 min kɔni bɛ wulikajɔ la taa ka segin la Bamakɔ ani Nɛgɛla ni ɲɔgɔn cɛ Wajabate i k'a dɔn terrain mankan bɔra n'a ko pi maa min nisɔn bɛ diya jamana in kɔnɔ a ka ca maa miliyɔn caman ye Wajabate i k'a dɔn min bɛ taama min n'o bɛ ji feere min bɛ kini feere gaariw la Wajabate i k'a dɔn a bɛ kɛ sababu ye ka dugudama min ɲɛnamaya a fanga ka bon transition i k'a dɔn nin b'u ka donni na sigikun kelen don k'u makɔnɔ fɛn min na o ye nin ye Wajabate i k'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko sini yɛrɛ de koyi jumadon n'o ye nin kalo tile 8 min ye terrain ye ka bɔ Korofina gari la ni ka t'i munumunu Nɛgɛla ka segin Wajabate k'a dɔn o bɛna kɛ a ko o de la wele da kelen don minnu kelen bɛ ka nɛgɛsira kɛ i k'a dɔn dayɔrɔ ye Wajabate k'a dɔn ka yen fura k'a jɛ terrain bɛna bɔ Bamakɔ ka taa Nɛgɛla sabula locomotive kɔrɔ minnu kun bɛ yen CC 22 walima CC 2205 ani CC 2207 Wajabate i k'a dɔn kun tiɲɛnen bilalen bɛ a bɛ waati jan bɔ waati kun kɛra a kun fɔra k'a dilala yɛrɛ nka dɔw kɔni k'u y'a jira min ye terɛnbolilaw ye a n'a dilabaw k'a fɔ min ye a fɛɛrɛ ye Wajabate k'a dɔn a bɔ fiɲɛkun b'o la segi kɛra baara bɛɛ lajɛlen kan ni nka bɛɛ lajɛlen lariwe pièce fɛn o fɛn kun b'a jɛ a bɛɛ kɛra pièce kura ye o kuma terrain mankan bɛ bɔ Wajabate k'a dɔn sini ni Ala jɛna n'a ye min ye Madame Danbɛlɛ Madinɛ Sisɔkɔ Wajabate a n'a baarakɛɲɔgɔnw u kɔni ye communiqué kɛ sa ni ka kunnafoni di kɛ sabula nin baara ninnu daminɛ Wajabate k'a dɔn k'a ta don la ka n'a bila bi la bɛɛ lajɛlen bɛ cɛsiri la Wajabate terrain sira a ye tiɲɛni min don jamana in kɔnɔ a fanga bonyana min kɔni ye faama jugu minnu dɛmɛna olu kun ye layidu kolon caman da ka nkalon caman tigɛ jamanadenw ye Wajabate transition tun n'o kɛ a ko Bamakɔ Kayi Wajabate k'a dɔn sɔnni mɔɔw na ɲinɛ sabula min kɔni ye taama ye ka bɔ Bamakɔ fo Kayikaw fɛ yen min ye juin kalo tile 13 ye a fɔra k'o bɛna kɛ taama kunfɔlɔ ye o kuma minisiri kelen bɛ ka tabali gosi ni ka wele da kɛ nɛgɛsira i k'a dɔn a matarafabaw maa o maa n'o kun bɛ sirada in na ayiwa ni dɔw kɔni sigilen kun don a camancɛ la u ka yen bila nka
Bwajabate i k'a dɔn a wa sɛbɛnnikɛla ko u ka sɛgɛsɛgɛli la i k'a dɔn a wa dɔw kɔni y'a jira n'o ye terrain baarakɛlaw ye k'a fɔ min ye nɛgɛsira ye ni terrain kunkolo n'a dilanna Bwajabate arayi fanfɛla in o fana ka lajɛ sabula u kun ye arayi caman wuli k'o falen nka yɔrɔ caman bɛ o ye arayi kɔrɔ ye Bwajabate k'a dɔn nɛgɛ ni bɔgɔ n'a mɛnna zo bi don a la Bwajabate dɔw kɔni kun y'a jira k'a fɔ yanni taamaw ka daminɛ arayi caman bɛ o bɛɛ lajɛlen de kan ka falen min bɛ se k'a to i k'a dɔn ala man kɛ accident ma ngo n'a ta bɛɛ terrainbolilaw yɛrɛ kɔni y'a jira min kɔni tilala ka d'olu ma n'u y'a vun k'a vun Bwajabate a fɛrɛn a n'a nɛgɛden bɛɛ lajɛlen bi goki i k'a dɔn fiɲɛ kelen kɔni d'o la bilen olu danganiyalen don layidu min kun dira dun Bwajabate k'a fɔ terrain kunkolo 3 o kurakuraden de bɛna ka bɔ Russie jamana na Bwajabate kɔsa in na faamaw kun ye taama kɛ ni ka Russie jamana sɛgɛrɛ tiɲɛ don bɛnkanw kɛra hakilinaw fɔra ɲɔgɔn ye nka min kɔni ye kunnafoni jɔnjɔn ye min ye Demba Kɔnte ye a ko kunnafoni jɔnjɔn b'ale bolo sabula hali bi n'a ka bi Mali faamaw ani Russie jamanaw minnu bɛ na ni terrain ko ye i k'a dɔn u ma bolonɔbila sɛbɛn laban kɛ k'a fɔ danganiya nin den ye n'o tɛ a kun fɔra waati yɛrɛ la k'a fɔ Russiw kan ka na minnu kan ka na terrain sira in lajɛ sabula terrain kunkolo min bɛna olu de y'a dilanbaa ye wa n'a nana olu de bɛna ko matarafa o bɛnbaliya kɔni kɛbaliya fɔlɔ Bwajabate si kelen don k'o kɔnɔ nka Mali faamaw kɔni kun ye taama kɛ ka taa Russie jamana na u kumana Bwajabate fɛn caman fɔra sabula kunnafoni yɛrɛ diɲɛsara jamana kɔnɔ nka dɔw kɔni y'a jira hali bi n'a ka bi labɛn labanw de kelen tɛ ka bolonɔbila sɛbɛn labanw kɛ terrain kunkolo ninnu ka doni ka na a mana kɛ n'a da bɛ min na a ka ɲɛnabɔ joona sabula malidenw kɔrɔtɔlen don Bwajabate k'a dɔn weekend o weekend ka bɔ yan ka taa zamɛ don Alaji Hami Ɲanga so kan Bwajabate i k'a dɔn terrain sira n'a banna o y'an bilalen sira ka so fara tile kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura jɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye jɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn Mbala cogo bɛ di karamɔgɔ Daba Tunkara ne bɛ n tigɛ don ko kura nouvelle libération fasiriba n'o ye Mohamed Aka Aliyu Mohamed a ko hali bi bɛ ko min na Mohamed ko mun karamɔgɔ Daba Tunkara min ye Mali ka kunkanko Mali ka lahalaya o de kɛn bɛ diɲɛma haminanko ye bi ka tɛmɛ min ye malidenw yɛrɛ kan sɛbɛnnikɛla ko min ye Nations Unies kalo tɛmɛnen n'o ye juin kalo ye o tile 29 ale kɔni yamaruya kura di min ye kasike bleu MINUSMA cɛbaw ye olu ka se ka to an ka jamana kɔnɔ san kelen o sen fɛ ko Ziranabolo ale bɛ ntolen de ta karamɔgɔ Daba Tunkara Mali yɛrɛ a transition ɲɛnamalen min ye Nations Unies a cɛbaw ye u y'u da don o la ni ka tila ka kuma lajigin karamɔgɔ Daba Tunkara ni ka di CEDEAO fɛnɛ cɛbaw ma sɛbɛnnikɛla ko a ko kari tɛmɛnen an kɔrɔ min ye frontière kun datugulen man dala min ye kalo 6 min ye an ka jamana ani diɲɛ tɔw k'u tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na bɛn kɛra ko kan sɔn kɛra ko ma karamɔgɔ Daba Tunkara ni ka Mali hɔrɔnya nka min bɛ fɔ nin ko in na min kɔni frontière dayɛlɛlen ka ban karamɔgɔ Daba Tunkara CEDEAO ka fara Nations Unies maaw kan u ye kan dɔ fɔ ni ka kangari d'an ye kangari bɛ da mun kama karamɔgɔ Daba Tunkara o de ye transition n'ale bɛ kuncɛ a bɛ kuncɛ ni jamana masakɛ kalafili ye min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye k'ulu ka taa karamɔgɔ Daba Tunkara maa wɛrɛ ka na min ye Mali sariya den minnu bɛ yen ni yɛlɛma don bɛ a ko la loi électorale ye fɛn minnu fɔ karamɔgɔ Daba Tunkara k'ulu ka hakilina t'o ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Nations Unies maaw ko k'ulu ka kuma min jɛlen don olu na to jamana in kɔnɔ ni k'u ka nafolo don Mali la nafolo bɛ don Mali la mun kama o de ye Mali ka basigi o de ye malidenw ka hɛrɛ sɔrɔ o tuma min ye Mali kalafili kura ko ye u b'o fɛnɛ nafolo don fɛnɛ na nka min kɔni y'u ka kangarida ye yaasa u ka nafolo ka don a la karamɔgɔ Daba Tunkara u kan dɛmɛ lakana baaraw la u ka Mali dɛmɛ ka Mali kɛ malidenw sago ye o tuma min ye transition président colonel Assimi Goïta ka taa bila ka gouvernement ɲɛma la ka fara gouvernement maa tɔw kan ko maa si sen ni maa si da kana ye Mali kalafili ko la karamɔgɔ Daba Tunkara o tuma k'a ka labɛn ni k'a di maa wɛrɛ ma o tuma k'o ye baara kɔni kɛcogo ye CEDEAO maaw karamɔgɔ Daba Tunkara olu fɛnɛ seginna o kumakan kelen kan ko n'i ye min mɛn balaba da baladenni da a y'a mɛn balaba da sɛbɛnnikɛla ko a ko CEDEAO ɲɛmaaw olu ka ɲangile n'o ye hali bi maa dɔw bɛ yen olu tɛna se ka taama karamɔgɔ Daba Tunkara ni ka tila k'u kankɔrɔta o tuma min kɔni ye colonel Assimi Goïta u tɛ fɛ k'a mɛn u tɛ fɛ k'a ye karamɔgɔ Daba Tunkara k'a bɛna kɛ candidat ye Mali ka jamana kalafili nata la ko n'o kɛra don min na o tuma k'o ye balawu wɛrɛ daminɛlen
sɛbɛnnikɛla ko a ko malidenw ka ni sariya o kuma ko min ye diɲɛ seliginani ka sariya diɲɛ tɔnba n'o ye Nations Unies ye ko de bɛ malidenw ka ni sariya ɲɛ karamɔgɔ Dabatungura ko n'olu y'a bila yɔrɔ min na o kuma k'a man ɲi ka wuli ka bɔ yen kunnafoni filanan an ye min bɔ nouvelle libération kɔnɔ a ka bi bɔli don u ka sariya ye min ka di anw ye an b'o kɛ so bi m'a to an ye Asimu kɛ candidat ye anw de ta an ka jamana wa an b'a k'a ye kosɛbɛ merde wayi Wajibate yana an ka taa Tekoyima premier min an na foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin malidenw ma minnu sigilen bɛ URSS Union soviétique jamana na lɔkɔliden minnu bɛ yen Ablaye Samakɛ u k'a ma ko papa min ye Mamadu Cɛmoko Tunkara u k'a ma ko papa ninnu bɛɛ lajɛlen ye kalanden ye u ko jɛmukan in de tɛmɛ u kan n'an ma tila olu tɛ foyi kɛ o tuma an ka foli b'u ye karamɔgɔ Dabatungura naamu cogo bɛ di Wajibate ne bɛ n bolo bugɔ ka don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako Bamako wula sɛbɛnnikɛba a tɔgɔ de ko Umaru Koyita Baru kolondigi ko a k'i k'a dɔn min ye foroba baarakɛlaw u ka bolofara min n'a bɛ ayiwa pɔnze Wajibate k'a dɔn dɔgɔtɔrɔ ni matɔrɔni ani pikirikɛla ni joli ko la Wajibate nin bɛɛ lajɛlen faralen bɛ ɲɔgɔn ka jɛkulu la ko min ma syndicat i k'a dɔn kabini kunungo baara bila i k'a dɔn kelen bɛ k'o bolo da a kun dun ye jumɛn ye sɛbɛnnikɛla ka fɔ la i k'a dɔn u ka buruburuni ani tɔrɔmɔɲɔ min n'o kan ka sɔrɔ u fɛ i k'a dɔn o de balannen don Wajibate sɛbɛnnikɛla ko min ye docteur Landure docteur Landure ale Landure Gida ale de y'u ka secrétaire général adjoint ye i k'a dɔn jɛrɛjɛkulu min bɛ pɔnze Wajibate i k'a dɔn o ka kɔrɔfɔla min kɔni ye wulikajɔ caman ye u y'o kɛ ɲɔgɔnkun bɛ caman kɛra u ni ɲɛmaaso yɛrɛ de ma se ka bɛnko la bɛnko la in bɛ tali kɛ ka ɲɛsin fɛn damadɔ ma olu kɔni kun y'a ɲini k'a fɔ k'u bɛ gɛrɛbu kɛ kabini ayiwa juillet kalo tile 26 san 2021 u kun y'a jira k'u bɛ gɛrɛbu kɛ i k'a dɔn a donnama in kama wulikajɔ ani kuma caman kɛra u y'a bolo kan a don minisiri min kun bɛ yen i k'a dɔn o tɛ bi minisiri in ye Wajibate i k'a dɔn ayiwa u ye hakilina caman fɔ sɛbɛnnikɛla ko tɔrɔmɔɲɔ dɔ de bɛ yen min kan ka d'u ma kalo waati ni waati Wajibate o dulonnen don ayiwa a bɛ waati jan bɔ u ka wari yɛrɛ cayara n'o fana y'i bɔ a la i k'a dɔn u ka ɲinifɛn wɛrɛ tun bɛ yen u ka secrétaire général i k'a dɔn a fɔra o bɔra ayiwa pɔnze u y'a bila ka taa Bamako gouvernorat la min ye Fuseni Kulubali de y'u ka secrétaire général i k'a dɔn u y'a ye fana o kɛwale min kɛra o ye sariya sɔsɔba de ye syndicat ka bolo kan sabula ale de ye pɔnze secrétaire général ye k'o ta ka bɔ yen ka t'o bila fo gouvernorat ka bolo kan tiɲɛ don foroba ca i k'a dɔn i mana bila yɔrɔ min i bɛ k'u ye nka n'i ye ayiwa syndicat ɲɛmaa ye wuli cogo dɔ bɛ yen i k'a dɔn n'o kɛra a bɛ manefi jɔ i yɛrɛ la docteur Landure ka fɔ la Landure Gida a y'a jira k'a fɔ secrétaire général u y'a bɔ a jɔyɔrɔ la cogo min na ka taa bila gouvernorat la i k'a dɔn kɔni o ma kɛ sariya kɔnɔ wa u tɛ jɛn n'o ye sabula u ye lettre de kɛ k'a d'a ma sɔgɔmada kelen wa i bɔra k'i bila gouvernorat ka bolo kan a ko a tɛ kɛ ten min ye wulikajɔ ani syndicat baara ye i k'a dɔn hakilina caman de b'o kɔnɔ o fana min bɔ yen u ka ɲinifɛn minnu bɛ n'o y'u ka donbolo ye donbolo in de fana mɛnna fo k'a fɔ k'a to ten tiɲɛ don minisiri min bɛ yen bi n'o ye Jamanatu ye Jamanatu ye wulikajɔ caman kɛ a ye cɛsiri caman kɛ nka ni fɛn tɛ bolo la bolokolo ni min fara tɛ a nɔmini na a laban bɛ kari a ko kuma min kɔni ye baarabila ye kabini kunungo olu kɔni y'o bolo da u ka donbolo bɛ sɔrɔ cogo min ba ɲumankɛw ani maa hakili ɲuman caman kumana i k'a dɔn min kɔni bɛ se k'a to u bɛ bɛnko la cogo min na nka u ka nin ɲinifɛn min filɛ nin bila man d'u fɛ sabula min y'u ka retournew ye n'o ma sɔrɔ i k'a dɔn a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ u ka baara daminɛ sabula min ye baara bila tile 2 o ye nin ye u bɛna kɛ tuguni u bɛna dɔwɛrɛ kɛ u laban ni sɔrɔ ma kɛ min kɔni ye baara bila pelenketew ye u bɛ sɔn k'o kɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula karamɔgɔ ne bɛ n tigɛ don ko kura la sirène na Fasiriba n'o ye STD Fasiriba ko an ka taa Fana karamɔgɔ Dabatungura min ye Mande Dafijɛ
n'o ye donc Dala Salifou Keita i b'a fɔ ko conseil Salifou Keita sabu transition min ye camancɛ fanga ye wele bilanba mɔ a ka se ka kɛ o baarakɛba ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Salifou Keita a dusu kasilen a bɔra ni ka kuma réseaux sociaux kan min bɛ a kun n'a kan cɛ karamɔgɔ Dabatungara ni ka ta ni ka n ka sariya tigilamɔgɔw sɛgɛrɛ a ko Salifou ka bɔ a dusu kasilen ni ka nin kuma in fɔ a bɛ tali kɛ mun ni mun kan a ko maa dɔw de minɛna karamɔgɔ Dabatungara min ye cɛ fila ye yefege dennin dɔ tun b'u bolo san kelen ni dɔɔni a ko san kelen ni dɔɔni dɔw den tununna karamɔgɔ Dabatungara u ye ntana gosi fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a baara ta den kɔni tununna u ma kɛ Ala ye k'a ta yɔrɔ dɔn ni maa min y'a ye karamɔgɔ Dabatungara o kuma u kɛn bɛ ka a laɲini kɛ jamana marabaw fɛ u ka den ɲini ka d'u ma joona marabaw fana ko karamɔgɔ Dabatungara den kɔni a bɛ sanu a bɛ dugu la olu fana na ko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa dentigiw bolo bɛ se ka da u den kan karamɔgɔ Dabatungara u ye wele gosi min kɔni finitigilakaw bɛ marabolo fɛn fɛn kɔnɔ danku la u ye kunnafoni di bɛɛ lajɛlen ma sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Segu sira la karamɔgɔ Dabatungara b'a ye polisilakaw de filɛ ne ka den dɔ la kɔlɔsi cɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ moto la karamɔgɔ Dabatungara u ɲɛ bɛ den in na sigi cogo min na ayiwa u sigira la min ye cɛ fila ye u y'u wele karamɔgɔ Dabatungara f'u ɲɛ bɛ haraba min kɔni ye ko bɛ maa min kɔnɔ o sigi cogo tɛ fili sɛbɛnnikɛla ko a ko u ye den kɔni minɛ ka bɔ cɛ fila in bolo karamɔgɔ Dabatungara n'u k'u ɲininka u da la ka na nin ye jɔn den y'aw bolo karamɔgɔ Dabatungara kuma jɔlen ma sɔrɔ u da min kɔni cɛw ye f'u bɛ yɛrɛyɛrɛ u ɲɛw bɛ haba u y'a dɔn k'a fɔ ninnu ye tiɲɛnikɛlaw ye kuma min kun fɔra anw ye a na kɛ o den filanin ye min ye den kɔni kisira karamɔgɔ Dabatungara jateminɛw nana yira k'a fɔ den kun bɛ taa kɛ min ye o de ye saraka ye sɛbɛnnikɛla ko den ti dɔwɛrɛ yefege de don a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye kalafiliko kuma ye karamɔgɔ Dabatungara n'o kuma wulila jamana in kɔnɔ waati o waati min ye yefegew ye bagabekiw ma karamɔgɔ Dabatungara ni k'a yira k'a fɔ jamana masakɛya o kuma k'a saraka bɛ bɔ n'o ye nkalon o bɛ maaw kunkolo kɔnɔ o bɛ maaw da kɔnɔ nkalonfin don dɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungara min ye yefegew ye ka bagaw ma an bɛɛ ye Ala ka danfɛn ye Ala mana maaninfin garisɛgɛ kɛ fɛn o fɛn i b'i wasa don n'o ye maa man fisa ni maa ye golo jɛma golofima karamɔgɔ Dabatungara an bɛɛ ye an damama ka danfɛnw ye nka min kɔni ye dɔ ye k'o minɛ k'o kɛ fɛn wɛrɛ ye k'o minɛ k'o kɛ josɔnna ye k'o minɛ k'o kɛ bamanciya wale ye ka sababu kɛ mun ye diɲɛ fanga kunkurunin nɔfɛ karamɔgɔ Dabatungara k'u bɛ ka gasi kɛ Salifou Keita ko k'ale dimina yefegew ka bagaw ma waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'u minɛ k'u fa k'u kɛ ka jɔw sɔn ale yɛrɛ Salifou ye yefege ye a ko a ti bɛn a ma a ti jɛn n'a ye a ko a ye fɛn dɔ mɛn den cɛ fila min minɛna den nɔfɛ karamɔgɔ Dabatungara k'a ye fɛn dɔ mɛn fanga tribunal la o kuma k'u bɛ fɛ ka cɛ fila in bila ko n'u ye cɛ fila in bila a bɛ kangarida kɛ karamɔgɔ Dabatungara k'a bɛ maliden bɛɛ labɔ jamana kiiritigɛlaw kama o kuma ko ni min bɔr'u la k'u sigi n'o ye dɛ o kuma ko n'u minɛna u minɛna min na ko ɲuman tɛ u ka kiiriw ni min ka kan u ka ɲɛfɔ jamanadenw ye n'o tɛ k'u minɛ k'u bila ka ma f'u la karamɔgɔ Dabatungara ko fana kelen kɔnɔ yefege min fara danta la hali bi k'o ma dɔn maa min minɛlen filɛ ni yefege o kuma ko maa tɛ ko cogo dɔn n'u bisira ka se kun damadɔ ma a tiɲɛ na nkalon bɛ dɔn kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la sirani kɔnɔ a ka bi bɔli don Bɔjabate n bɛ bolo bugɔ ka don bi kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Hope d'Afrique o don Bɔjabate sɛbɛnnikɛba a tɔgɔ de ko Yakuba Dawo Yaku ko a k'i k'a dɔn ayiwa min ye maliden ye sansɔrɔ i k'a dɔn a y'o kɛ sababa ye nin ye musomisɛnnin ye sabula i k'a dɔn funankɛni don nka muso don hali Bɔjabate i tulo kɛrɛbɔsigi a kɛra minisiri de ye wa tubabu jamana min na u k'a ma ko Allemagne i k'a dɔn a kɛra minisiri min ye u ko ministre des affaires sociales et de la jeunesse i k'a dɔn ayiwa Allemagne marabolo min bɛ n'u k'a ma ko Schleswig Holstein i k'a dɔn a kɛra o ministre des affaires sociales et de la jeunesse sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn muso in yɛrɛ bɛ san 30 bɔ ɲɔgɔnko la a tɔgɔ de ko Aminata Touré bɛn kɛra ka sɔn kɛra a ma a buruju ye ayiwa Mali de fa ni ba bɛɛ lajɛlen Maliden farafin don mɔni Bɔjabate Allemagne kɔni y'a ta k'a kɛ minisiri ye affaires sociales et de la jeunesse u ka région min bɛ n'u k'a ma Schleswig Holstein Allemagne Bɔjabate i k'a dɔn kunnafoni kɔni jɛnsɛra a ko kunnafoni in sɔrɔli min ye Salifou Sanogo ye i k'a dɔn kunnafoni dile ŋana min n'a tun bɛ Radio Mali la o ye kuma in sɛbɛntiya
a b'i ni ka sanfila bonyango bɔ ni muso kelen a sugandira Allemagne jamana na ka kɛ vice-présidence du parlement régional i k'a dɔn o dugu kelen Allemagne jamana na kabini o don fo ka n'a bila bila dɔ de bara ka fara i k'a dɔn Aminata Touré a ka sanga ni sanayɛlɛ ka politiki bunaku kan a ko a ka gɛlɛn nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye farafin kɔni ka nin jɔyɔrɔba in sɔrɔ i k'a dɔn Allemagne ka jamana na nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ de kabini Ala ye Allemagne da a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ min ye Aminata Touré ye maliden don fa farafin ba farafin a yɛrɛ bangena san 1992 a ko kabini den kɔni kabini ayiwa a san 12 a ka sanayɛlɛ Allemagne jamana na sabula a nana nationalité sɔrɔ k'a ta o don la ka n'a bila bila i k'a dɔn min kɔni ye hakilina kura ye a bara k'o don Allemagne na sɛbɛnnikɛla ko yalima nin bɛna kɛ sababu ye min ye tubabuw ye jango tubabu minnu ka ko ka gɛlɛn i n'a fɔ Allemagne yalima yɛlɛma bolo ka don ni farafina i ka don ɲɔgɔn jɛ la wa nin bɛna k'o sababu ɲuman ye wa ngali to min bɛ sabula ni maa min ye Allemagne ta k'a lajɛ olu yɛrɛ de ka ko ka gɛlɛn fo k'a fɔ k'a to ten tubabu kunda nka min kɔni ye ka farafin den sugandi jango maliden Jabate nin b'a jira k'a fɔ hakilina caman bɛ ko kɔrɔ caman bɛ yɛlɛma bɛna don a la nka maa man k'i jigi da tubabu kan kosɛbɛ sabula n'i y'a ta k'a lajɛ jamana min ni fanga b'a la diɲɛ dugu bɛɛ ye o ye Ameriki ye farafin dɔ delila ka ta ka kɛ yen président ba yɛrɛ ye min ye Barack Obama ye Jabate a dɔnnama in kama farafin caman nisɔn jara an ye Ala waleɲuman dɔn nka an ma mɔn an ɲɛna sabula Barack Obama Ameriki président de don i k'a dɔn farafinya a ma na ni o hakilina ba ye kosɛbɛ o kɔni dɔnna bɛɛ lajɛlen fɛ nka min kɔni diɲɛ ye yɛlɛma ye lala ko tɛ ten i k'a dɔn nin bɛna kɛ yɛlɛma jubaju dɔ ye Allemagne ani farafin ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu ɲuman bɔ an ka nin den na min ye Aminata Touré ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Europe d'Afrique kɔnɔ a ka bi bɔ la karamɔgɔ de bɛ tun wara Ala ka nin kɛ sabu diɲɛ ko n'a bɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ n'a ma daminɛ ni maliden dɔ ye a bɛ laban ni maliden dɔ ye siga t'o la Mali tɛ jamana gansan ye ayi an bɛ bi tabila yan Jabate waati dafara an b'an ka minɛnw jɛ ni ka taa an da bala yira sanitaire kɔnɔ k'a ka dabɔ ka ɲɛsin i k'a dɔn Jelibugu lɔkɔliso min bɛ yen n'u k'a ma ko kalanso min ye karo ye ka taa se ɲɛgɛn kɔnɔ mina damu ma ani dakabana ilisuru bala yira sanitaire n'i sera ye kamalen jana ja i mɔgɔ mana jɔ nin minɛn fɛn o fɛn la janko karo minnu bɔra Inde minnu bɔra Espagne minnu bɔra Italie k'a donni ka taa d'i ma yɔrɔ yɔrɔ ka di ye a wele 74 55 an ka foli ani tanni ba ye Jabate k'a dɔn min ye yarawal k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan yanni sali don cɛ n'i taara essence 400 nata sɛbɛn kunkurunin bɛ d'e ma sɛbɛn in mana caya ka caya i b'a sɔrɔ sagajigi ja b'a la i k'a dɔn i ka saga i b'a foli ka taa n'a ye o ye fu ye yarawal i k'a dɔn Kaɲi Touré an n'a fo ni ka waliman dɔn ale de ye directrice commerciale ye ka taa fara patron ba kan min ye Mamadu Yarana Ngware Jabate k'a dɔn nin ye kunnafoni ye min bɔra silamɛ tɔn min n'a bɛ commune 1 na kɛrɛnkɛrɛnnenya Korofina Juma Misiri ko Alimami a n'a ka danwa ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan min ye saliba do ye ni Ala y'a jira an na min ye misiri ye a bɛ sali 8 heures k'a da bɛɛ lajɛlen 8 heures de fɔra an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Korofina Juma Misiri kɔnɔ 8 heures i k'a dɔn sali bɛ kɛ 8 heures de i k'a dɔn ayiwa min ye saliba do a sali bilala 8 heures sɔgɔmada fɛ Ala k'a don jira yarabi waati dafara karamɔgɔ de b'a tun wara yan na mɛ wele o tuma nin ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen k'a ɲɛsin chef escadron Lassana Tamba Keita a bɛɛ kan ye kɔnɔna la n'a ka cɛdenw ni waati kɛrɛnkɛrɛnnenw sera olu de bɛ zɛlɛn da ni ka wuli k'u jɔ tiɲɛnikɛlaw kama nin waati la sa u bɛ fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Bamakɔ n'a dafɛ dugu an bɛ dankɔrɔba in fɔ n'o ye chef escadron Lassana Tamba Keita grand Jaous 3 ciseaux d'or an b'a fɔ Badalabugu Jaous création kɔnɔna la Elhadji bɛ Ɲare Zeniti Eri ɲɛmaaba ye an b'a fɔ a n'a ka cɛdenw Batoma Aminata ka taa fara madame Samake kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo u b'an lamɛn an bɛ taa Philadelphie karamɔgɔ de b'a tun wara min ye Musa Babe an b'a fɔ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen a kɔrɔkɛ n'o ye Kaluba adibadenw don an b'u fo dantɛ foli mun na Ama Mayiga an b'a fɔ a filɛ nin 15 ans bugusigi kɔnɔna la Mamadu Zantraoré an b'a fɔ a bɛ k'an lamɛn sabu a ko ni kunnafoni bala man ban ale tɛ wuli ni ka baara daminɛ Sanakɔrɔba mairie don o y'a jɔ ye
Wajibate waati dafara an fɛ an b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye i k'a dɔn min ɲɛ surafana t'o ma dusu in na segibi kɛ nin kunnafoni nka nɛgɛ ɲɛ 8 min ɲɛsini sɔgɔma ye ni ala sɔnna an b'i kɛnɛ ka sɛbɛnkuraw bi bɔ k'olu lakali nka maa min kun bɛ nɛgɛ la o ye Mamutu ye hali n'o y'a sɔrɔ saga t'a bolo an ka tabale gosi min ye lamɛnbaaw ye a k'an magɛn ni saga ye joona n ka technicien sagako b'a la Wajabate ale ye belebele sɔrɔ ka ban ou bien i ma fɛn sɔrɔ a ɲi ɲininka de a bɛ wa i ma fɛn sɔrɔ fɔlɔ o tuma Wajabate ale ma fɛn sɔrɔ Wajabate k'a dɔn bi ta kɔni an b'a bila yan min ye n y'a fɔ cogo min Mamutu nɛgɛ i k'a dɔn kunnafoni laseli Wajabate Daba Tunkara wa sala